Aïwa, ko CNT Fomba de Bora, ka président Alassane Dramane Ouattara de la Côte d'Ivoire, ko Djalaki, ko de Sadio, général Sadio Kamara Faga. Ko général Sadio Kamara Fagali Moukara, ko président Alassane Dramane Ouattara, ko ni Macron nunde jera, ani Ikeren ko de jera ko ka Mali attaqué. Amena re kumakan kala. Ah, Fomba yo kumaba fo bide, anga janga Fomba kumakana me. Alassane Dramane n'a qu'à régime, ils font partie. Mauritanie Bala, Algérie Bala, Ukraine Bala. Moussa, depuis 5 mois, le régime d'Abidjan a participé à la préparation de cet événement-là. A Klobala de. A Klobala. On va débarquer là, Abidjan à l'effort là. Ni ko in damina depuis kuma mina carburant ko be damina ni carburant tedo ni embuscade be ke ni ko nu bere be ñogon fe ni nu te fochi no fe ni che kili mu kili be fa ko ni mboladi o malion version chama fora de Sadio Kamara ka saya la version chama fora u ko folo ko abedi ko de Sadio Kamara faga Ugo voiture piégé lendo, ko mobile piégé lendo, ko tara do Sadio Kamara ka sokono anya fo ko te tien. U bara tugunu gogo Umar Markodu. U tola tuguni ugo ay ko Alassane Ouattara didu. Malion. Fomba fleni, fomba beka kuma mu foka fo Alassane Dramane Ouattara ma. Tien te kuma ina. Aw de koko aradar be Mali bulu. Aw de ko Mali bi se ka fembe ke. Aw koko Côte d'Ivoire kese Mali la. Aw dabara ba kelen do fo. Ni Fomba kelen aw de koko ko ma chite se Mali la Cameroun na bi kali Faransi surasu se Mali la. O aw koko jamana mun te se Mali la. Akla ka fo ko jamana o de an ga ministre faga. O kuma be jogon ta. E ko mo mun te se e la. E be klatuguni ka fo ko e ka ministre de la défense ko yo faga. C'est-à-dire que Jakuma Tissaka Fouaria la ko Nina Inkindala. Aouni ala na krache ko mogom ko ataki munkara ko Alassane Ouattara de nolu. E chaote sabali. E chaote miri. Hali mu bobara ya nganya wafo ko Alassane Ouattara de ko c'est la Côte d'Ivoire. Janga ke halala isa. Anga ke horon isa. Perevu jumembe ebolo ko Côte d'Ivoire nodu. E auti sabali aka kuma do fo kuma mi tien ne se wu tongara ne Alassane Ouattara critiquer ka teme o ga tout teme na ma aw ya kedi ko Côte d'Ivoire de nodo ka kina fo yi ma aw de fo te awla ko mona aw soro mo do de nodo aw te fili de fo te awla aish hal ni mu kungola de ba fo ko Alassane Ouattara de Hali sumuni mbora muna wa fuko Alassane Ouattara didu. Attaquer Moukara Kati. Le camp de Kati, c'est le plus grand camp militaire du Mali. Où est Kangalon Robelabi. Où est Ali Maître Moutakatali Minali Mouké. Wallahi billahi Moutakatali Mousso Djogina. Où est Moutakatali Mousso Bro. Où tege Sirama. Anye Moume. Wallahi. Moutakatali Mousso blessé le nonde. Avec un galon de teke kanoro bella fambe. Sorasike marfa be bulu e ko civil tara e ka sorasi nyamugo fa o koro ale ka tenibla et puis abe ka foma ta do ka be ka Mali foma de ibaro ki ye Mali neni de ni kuma ina bene ala na kraja te je kalama foma fleka Mali sorasu de la gushita ta do foma fleka Mali de la gushita ta do wallahi billahi aw koko aradaru bawbulu muna aw ka renseignement moyi aw ka renseignement be ka boni vocali kiri karanogolo nye ko Umar Marko kuma kaundo mais aw ka renseignement clé o masse ka boni tero ka vocali ye o ma bo ni vocalier yani attaque ka ke aw ka renseignement ma bo kalama ko attaque be na ke kati fo kati attaque banen ko fede avec ata vocalu triqué ka mogo bla flou konana peut-être mogo fana nya la mogo ba do aben galon tege dika
Béado Kongalolo. Malien Benyabala. Donc, à Foyena, Foma Fleck and Action Mingani. Yé Mali Kumasulu. I donc Klobile avec un galon tege. I bron Klobile avec un galon tege. I muso Klobile avec un galon tege. A fara dom na ko Sadio Sara ko ay ko foite Sadio la o vidéo bi. Aw de yo ya be ka wali jamana kele. Aw de yo ya be ka galon tege ka doro wali jamana la. Aw temmolu ya. Awa mbe kuma kele fo aw nyana. Wallahi ube ka ojo do de glan. Ayo préparé de ube ka ojo do de glan ka galon tege ko ndoro muta katalla. Unyana na kidal ko. Unyana na Tombouctou ko Alassane Ouattara. E awte sabali. Sadio Camara ni Alassane Dramane Ouattara kun kadi fo ka fara. Ma embargo folo min dara Malika, c'est la Côte d'Ivoire qui a aidé le Mali. Aïe que horon ça. Ala te fisir wali fait. Embargo folo min dara Malika. Sadio Camara ni Alassane Ouattara fi. Sadio Camara ni Alassane Ouattara, y a pas de problème. Avec un politicien on dirait qu'il que Sadio Camara ka sayala. Mais politicien ni Sadio Camara kun kadi. Ngo Sadio Camara rele kume ka fo Assimi Goïta na ka politicien bla. Sadio Camara de kume kuma ni problème be Sadio Camara kera be faye. Sadio Camara de kera be baye. Sadio Camara de kume kuma Assimi Goïta fait kaka sabali, kaka na nike, kaka ni dabla. Mais on me kala mi se kata o Sadio Camara kele fa ko muna pour quel intérêt? Alassane Ouattara ni Sadio Camara kadi. Sadio Camara fleni. Billahi tallahi Sadio Camara ni imam diko klobe na neme ka galon tege. Assimi de la ka Sadio Camara woli. Sadio Camara kumbe ka feka Assimi Goïta ni même no kada ma vidéo doy. Sadio e halaladi. Sadio e misiri tanu ko de jo yana kasa. Mais jo me Sadio kele. Mugo bay fefe be a beni Sadio kadi. Mais Sadio saradora aya truta kada o bekun. Ali nyama denga fsane awi. Aute horonyi. Mais a blau kuna fanga be bande. Aweta baga Alassane Ouattara ma. Chema fui kaula. Chagoroma ma fui kaula. Che. Hal ni kojugu kara Côte d'Ivoire ibe nunu de panga pour te ni son jale mbabe. Ataki kara malla domina. Ataki kara dona makoso boraka Mali souteni. Aye mumwe. Makoso kelengele boraka Mali souteni. Ko aleni angatungata tekele mais makoso a soutenu de Mali. Aoude makoso a radicalisé ta. Makoso boraka vidéo ke ko vraiment kali ka soutien Mali. Il va bloquer chamambe ou makuma. Mais aoude moune no fait aoude be ka bekele bi aoude kera bi chentene iblisi modewni. Nunu mbina fo faraona modewni do. Ou te machito e machite lafia boulou. Alassane Ouattara moune kaula. Tchai sabali sa tche. Kanyina ou nyina et puis ou ben nade il se trompe d'ennemi. Mounou fleni marfatugu fleni ou be WhatsApp groupe ou ka. Mounou ye attaqué ou ye Mali attaqué choko jume. Kati kan militaire Afrique de l'Ouest kanté munga boni kati kai. Kati douire kani. Surasi de bef fangala, surasi de ministre de la défense. O frale marfatugu bulo au koko ayi ko Alassane Ouattara de noui. O korabe kaka foire de ira. Au ka renseignement mon atolai. Mais au ka renseignement be kata vogali nogolu nglan ko Omar Marko me feka ko doke. O muna au te boni bida jara ka vogalu yi. Muna au te ta iya da agalika communication interceptée mais au bise ka boni mo wera utai. Parce que avant na yolu ke mo te dala. Ils n'ont même pas honte ces gens-là. Mais c'est grave. Et Aoude Koko Arataru Bamboulou, Aoude Koko Monsieur Côte d'Ivoire là. Aoude Koko Côte d'Ivoire clé. Et moi mi farabe moi na kika ministre défensif fara. Ça veut dire qu'il est plus fort que toi. Vous n'avez même pas honte. Honte à vous, wallahi. Qui s'y drôle kangalo imaginer qu'en Robela. Ni fomba kelengele ya galon te kangalo Mali chauffeur là. Katla chauffeur de plainte de droit ya fa de ka galon te. Ni fomba kelengele Koko koji bise kana de banana. Il n'a même pas honte.
transition bɛɛ kɛra nkalon de. Ils n'ont pas honte. Ils n'ont pas de dignité. Honte à vous. Allah,